TV jabarani lajɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo bi an wulila ka se an ba dɔ ma bamananw ka kuma dɔ a yɛrɛ tɛ mɔgɔ dogolen ye jamana in kɔnɔna la nka maanifin bɛnnen bɛ i yɛrɛ de da an bɛna kuma barani tɛnku a la yaasa a bɛ se cogoya min k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ ani an filɛlibagaw ye ne ba i ni ɲɔgɔn tuma nse Kalisetu nse i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ani an filɛlibagaw ye bisimila auzubilahi mina sitani rajim me ala fo k'ala barika da ne tɔgɔ ye madame Traoré Umu Traoré madame Traoré Umu Traoré Dilika tiɲɛ yɛrɛ la o kɛra Traoré ko dan ye nka tanti an bɛ tila ka jamu in falen ayi o tɛ falen dɛ sisan tanti bibi in na an bɛna i ɲininka kun jumɛn de la i y'a ɲini ka na restauration kɔnɔna la ani an ɲɛ b'a la i ka restaurant fɛnɛ i ye tɔgɔ dɔ d'a ma ko vieille marmite mun de nana ni o ye mun na i m'a kɛ restaurant Umu ye merci Kalisetu oui ne nana baara in kɔnɔna la baara kanu kama dumuni baara kanu donc ne ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye hakɛto n bɛ se ka n yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka walawala n yɛrɛ ye et puis k'o walawalali fana lase mɔgɔ wɛrɛw ma ni minnu bɛ jɛ ka baara in kɛ donc k'o walawalali nisɔndiya fana se an bɛ baara kɛlen mɔgɔ minnu ye n'olu y'an ka clients ye n'olu de bɛ an ka laɲini ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ don parce que olu ka nimisi wasa kama parce que tant que olu bɛ nimisi wasa an kɔrɔ donnen don don o don wa an bɛ taga donc baara in kanu de ye n se baara in ma ne ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye n ye o daminɛ n'a ka di n ye n b'a fɔ kabini n fitinin parce que bɛɛ ni hakilina de bɛ wuli donc kabini ne bɛ école la n y'a miiri toujours don dɔ ko ala ka don dɔ yira ne la ne b'a fɛ ka baara kɛ Nations Unies kɔnɔ ou bien n ka baara kɛ n yɛrɛ ye donc n y'o idée développeli daminɛ kabini n bɛ lycée la donc ala ye o nɔgɔya n ye an tilara ne lamɔna n mamuso ni n mɔkɛ de fɛ ne ye Bugunika de ye wolodugu Mɔdugu donc n bɛ Buguni n'a bɔkolo fo k'u barika da u ye mara min di ne Umu ma donc a ye n kɔrɔ don donc o de kama n tilalen baaraw la an tilalen école kalan na parce que n bɔlen Buguni lycée la an nana école la an tilalen école kalan na n ye baara kɛ entreprise dɔ bɛ yen nɔ tubabu ka entreprise ba don ko groupe Castel ni a tɔgɔ dara Mali entreprise kelen na ko Bramali an ka cɛkɔrɔbaw ala ka hinɛ la Seydou Jimsi la donc Bramali anw tilara kalan na tubabu de y'an encadré école ba dɔ tun bɛ yen ko EHP donc an ye formation sɔrɔ programme ɲumanba kɔnɔ tubabu ka programme o y'a sɔrɔ u bɛ k'a nali ka na ɲɛɲini k'u installer Mali la o y'a sɔrɔ Nations Unies organes fana bɛ k'a nali ka na u installer Mali la a wagati la an ka Mali ɲɛmɔgɔw an ka jamana kɔrɔdon entreprise babaw u y'u bɛɛ privatiser k'a bɛɛ feere ka da olu ye ɲɛmɔgɔw ye jamana orientation kan o tɛ anw wagati la ko ye nka halisa ala k'a tɔ lakali sidi anw ma caman kɛra anw ɲɛnɛ baara tun bɛ anw ma kɔnɔ de anw bɛ tila kalan na tuma min EHP la anw tun tɛ chômer donc o cogoya de la ne ye baara daminɛ o entreprise privée ba kɔnɔ donc ne ye san 8 kɛ yen o kɔfɛ ne y'a ɲini ka don Nations Unies kɔnɔ o wagati la demande d'emploi ni fɛnw bɛ kɛ l'essor de kɔnɔ a bɛ bɔ journaux kɔnɔ bɛɛ timina man di ka o suit k'a lajɛ donc ne ye baara fɛn fɛn kɛ ni yɛlɛmana a wagati la n ye yɛlɛmali fɛn fɛn kɛ Nations Unies kɔnɔ a bɛɛ ne y'a postulera l'essor de la annonce la donc o cogo de la ne bɔlen groupe Castel la ne ye baara kɛ PNUD la ne ye baara kɛ n'o bɛ fɔ ko ba ɲuman kɛ u ka organe donc u ka organe bɛɛ kɔnɔ ne ye baara kɛ pratiquement ne ye baara kɛ USAID la donc o ka programme dɔ tun bɛ yen budget programme n'a bɛ wele ko PRED mɔgɔkɔrɔbaw minnu bɛ k'an lamɛn u bɛ o dɔn
donc ne baara kɛ UNICEF la n ye baara kɛ n ye USAID fois PNUD n ye baara kɛ PNUD la n ka baara laban o kɛra kanajɛnw ACDI olu ye bɛɛ ye baɲumankɛw ye dɛmɛbagaw diplomatie de coopération kɔnɔna la n ye baara kɛ ACDI fɛ san 5 au contrat de labanni na ne ye n installé n yɛrɛ ye o ACDI contrat in o de ye programme Mali impôt salé ka organiser ka informatiser anw de ye Mali impôt informatiser ka o bila sen kan équipe min y'o kɛ donc ne tun b'o équipe la kanajɛnw ka directeur tagalen Jɔnkɛ Jara nana kɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ b'a dɔn a kɛra ministre ye ka tɛmɛ donc ani Samba Jalo min tun bɛ primature la voilà an ka cɛkɔrɔbaw don mɔgɔkɔrɔbaw don kunkolomaw don jamana in tagabolo hali sini u da b'a kuma la halisa ala kana an dɛsɛ ladilibaga la k'an bilasira donc ni dakan ye ne jate minɛ ayiwa ko ka ne fara jamana repɛriw kan muso kunda ayiwa foyi tɛ taa musoya kɔ an bɛ ala deli de don o don ala k'an kɛ repɛri ɲuman ye kumakan minnu bɛ bɔ an da ka se cibles ma n'o bɛ taga ɲɛ bi kɔ succession an denw a n'a muso ɲɔgɔn minnu ni lako b'u la ou bien kunnasiriw b'u la ala ka barika don an ka kumakan na ka faamuyaliko ɲuman di u ma ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan don o don ka sira ɲuman yira an denw na donc vieille marmite in tɔgɔ i ka jaabili min tɛnkura o la sisan tɔgɔ in ma di kun fɛ parce que mɔgɔkɔrɔba ko ka bon ne ma kosɛbɛ parce que mɔgɔkɔrɔbaw de ye ne lamɔ donc ne mamuso min ye lamɔ a ɲɔgɔn man ca ala ka badabada dali nɔgɔya a ye fɛn dɔ di yan ni ne b'o comparer doctorat la doctorat min tɛ froissé et doctorat min vraiment a référentiel a doctorat référentiel a man ca dɛ mɔgɔ mɔgɔ min n'a ye lamara cogo d'i ma ka i ladilan i bilara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ tu peux tenir a ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma donc a ye ne kɛ international ye ka ne tɛ bamakɔ yan nɔ mɔgɔ caman bɛ yen n'u tun nana vieille marmite kɔnɔ u bɛ ɲininkali kɛ ko an y'a mɛn ko tubabu dɔ de ka yɔrɔ don est-ce que farafin de ta ye nin yɔrɔ ye est-ce que vieille marmite ala de y'o don a kɔrɔ vieille marmite tagara mais don bɛɛ ŋana si man ca Mali ye mara cogo min sɔrɔ an ka nin wagati ninnu na san 30 laban in kɔnɔna la je dirais san 40 bɛɛ lajɛlen ye dɔ santiya la mais anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye mais n'i y'a mɛn mara bɛ kɛ dugudenw de b'a kɔnɔ anw ye contribuable de ye kɛnyɛrɛyew minnu bɛ contribuer ka jamana dɛmɛ jamana ka taga ɲɛ la donc o kɔnɔna la anw bɛ politikiw dɛmɛ gouvernement fɛn fɛn nana ne contribuera a cogo la ka jamana taga ɲɛ dɛmɛ o cogoya la donc tɔgɔ vieille marmite la o kɔrɔ ye mara i bɛ se ka mara kalanso parce que dagakɔrɔ ji a bɛ fɔ toujours a sumanen don dagakɔrɔ ji de ka di parce que bɔgɔ min bɛ dilannen kɛlen bɛ k'a dilan bɔgɔ in sumani o nɔgɔlan kasa kama dɔw bɛ taga dɔw ka so u ka ji daga dama ji mini kama surtout ni muso timinandiw don minnu bɛ fiɲɛ kɔnɔna wusu ni geni ye o yɔrɔ bɛ yen dagakɔrɔ ji ka di naduma dagakɔrɔ na de ka di naduma de bɛ bɔ dagakɔrɔ kɔnɔ o ye zanakɔrɔ ye an fɛ yen nɔ o kɔrɔ ye mun ye expérience min dir'i ma donc ni seko min b'i la e de b'a dilan daga kɔnɔ ka tila k'a bɔ ka partager dudenw cɛ o rassemblement min bɛ kɛ autour de daga o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o ye du fara ɲɔgɔn kan ye o ye an ka jɛ ka vi ɲɔgɔn fɛ o ye adamadenya ye ni o bɛ wele politique langage la ko cohésion sociale c'est autour de daga encore une fois de plus le nom vieille marmite tɔgɔ in mana kunfɛ tɔgɔ tɛ parce que ne ye fɛn kɔrɔw ka bolofɛn de ye bolofɛn ladilannen de ye donc ne b'a ɲini ka ko kɛ min bɛ se ka taga toujours fɛn kɔrɔ ladilikan ɲuman bɛ bɔ fɛn kɔrɔ de kɔnɔ ni fɛn kɔrɔ min ɲana n'a mɛnɛmɛnɛna ni vieille marmite tɔgɔ taara vieille marmite kan ka waleya kɛ waleya min bɛ to histoire kɔnɔna la donc tɔgɔ in dira o fana kama
ala y'o fana waleya k'o nɔgɔya an bolo o bɛɛ de kama la vieille marmite a ye kalanso kɛ vieille marmite école et restaurant écoleso in sɛbɛn sɔrɔla kabini année san 2013 mais kabini san 2011 Mali ma basigi jamana min yɛrɛ sɔrɔ an ma lafiya donc o kɔnɔna la donc baara bɛɛ la sanfɛyɛlɛn b'a la jigin b'a la c'est en dents de scie a bɛ zigzaguer donc o kɔnɔna la sisan an bɛ formation kɛ an yɛrɛ de ka mɔgɔw kun donc minnu bɛ na ni minnu tora an fɛ yan olu b'a appliquer ni minnu taara yɔrɔ wɛrɛ u b'a appliquer u yɛrɛ ye a dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ y'u ka yɔrɔ dayɛlɛ u yɛrɛ ye mais an ka laɲini ye an ka kalanso ko in jamana ka se k'an dɛmɛ an ka ba don a la an ka denmisɛnninw caman b'a bɛ yan an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min taga ɲɛ n b'i kɔ daga kɔrɔ in bɛɛ kun y'o de ye vieille marmite san bɛ wo ka ŋɔmi to alors an bɛ se ka contribuer toujours cogo min ka Mali dɛmɛ an y'a dɛmɛ kunun ka na se bi la ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn minnu nana u ni anw ye baara kɛ parce que anw ye kɛn yɛrɛ ye u bɛ segin a kan n'a bɛ wele secteur privé anw ye o de ye donc entreprise tɔgɔ bɛ yen mais an bɛ kulun na kulun organisera daga kɔrɔ ka hakilina fɛ toujours ka partager minnu fana bɛ n ka baara ɲɔgɔn na hakɛ to an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka jamana dɛmɛ donc o kulu fila bɛ yen musojɛkulu n'o ye réseau culinaire genre et développement ye donc gwa musoya ani taaɲɛ o y'a traduction ye donc an y'o kulu sigi donc restauration b'o kɔnɔna la jus baaralaw b'o kɔnɔna la minnu bɛ fɔyɔ yɛlɛn ka juga yɛlɛn olu b'o kɔnɔna la donc sogo feerelaw b'o kɔnɔna la ŋɔmi jiranaw ni furufuru jiranaw les gargotières olu bɛɛ de b'a kɔnɔna la donc an y'o kulu sigi ni musow de y'o porter n'o ye ko AFPROMER donc an bɛ se k'an bolo dun cogo min ka jamana dɛmɛ an bɛ min kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnyɛlenya la actualité kɔnɔ fana Mali gouvernement de transition ka u dɛmɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ an bɛ se ka jamana bɔ nin kɔnɔ cogo di ala ka Mali diya donc anw b'o baara de la daga kɔrɔ tɔgɔ ye nin bɛɛ de ye le mot la vieille marmite kunfɛ tɔgɔ tɛ tɔgɔ in kɔrɔ b'a la o de hukumu kɔnɔna la donc an ye jɛkuluba sigi n'o bɛ wele ko cadre fédéral o ni association caman b'o kɔnɔ minnu farala anw ka association in kan ka o jɛkulu sigi n'o tɔgɔ ye fédération nationale des métiers de l'industrie de la restauration donc chaîne de valeur bɛɛ b'o kɔnɔna la Mali tɛ taga ni anw ka secteur tɛ parce que on le dit un adage le dit ko gabugu ka kɔrɔ ni misiri ye donc c'est transversal o transversalité in 8 mars min hukumu kɔnɔna la ni dakan hakili ye ne ye a diyara n ye k'a bɛn n ma donc o 8 mars in kɔnɔna la mun de bɛ taa diɲɛ kɔnɔ ni muso tɛ alors musoya muso ye fondatrice de ye muso ye soubassement de ye muso de bɛ diɲɛ di muso bɛ bange muso bɛ tila c'est-à-dire tila wagati tɛ muso la quoi i bɛ continuer de ladilanni in na fo abadabada yani ala ka s'an ma ala kana saya don k'an malodon ye ala ka Mali basigi amina ok tanti an ye ninnu bɛɛ lajɛlen faamu wa a diyara an ye sisan an b'a fɛ ka i ɲininka i yɛrɛ bɛ nin baara in kɔnɔna la a bɛ san joli ɲɔgɔn na bɔ tantɔ dumuni baara wa ou bien jamana dɛmɛni baara voilà dumuni baara in yɛrɛ kɔnɔna la i ka restaurant dayɛlɛnni ka na se sisan na a bɛ san joli ɲɔgɔn bɔ vieille marmite lancement kɛra le 16 juillet le 21 juillet plutôt le 21 juillet 2007 an ye baara daminɛ pour que a ka dɔn k'an bɛ yan an y'a laɲini pour que an ka dɔn donc an ye ORTM écrit donc vers fin juillet pour que ka lancement kɛ restauration baara dumuni bayɛlɛmali et puis ka dɔrɔmɛ 1 kɛ 2 ye entrepreneuriat ne y'a daminɛ n mamuso nɔfɛ depuis n fitini ne mamuso tun bɛ baara bɛɛ kɛ elle était polyvalente Buguni ale de ye muso caman encadré ka sɔrɔ a tɛ fɔ ko association tantɔ ka foyer amélioré construit musow ye économie familiale la
ne ye sodala foronin tagali daminɛ mamuso nɔfɛ mamuso filaw u nɔfɛ n bɛ taa u dɛmɛ sodala foroninw na an ka du kɔnɔ jardin plancher tun bɛ yen a bɛ sununkun kɛrɛfɛ donc sokɔnɔna nɔgɔ yɛrɛ de tun bɛ bɔ ka sununkun in soutenir an ka pɔrɔnbulu ni an ka ngɔyɔ ni fɛn bɛɛ o tun bɛ bɔ sokɔnɔna kɔni na donc o kɔnɔna la ni tiga feere wagati sera ne mamuso ni n bɔra école la a bɛ tiga feere plateau d'an kun an bɛ taa tiga feere bɛɛ b'a dɔn Buguni ye mangoro dugu ye donc ni mangoro wagati sera a bɛ mangoro d'an kun an bɛ taa mangoro feere n'an ye min feere o la an bɛ na boîte caisse économique caisse condamnée an tun b'a wele ko caisse condamnée ni nɔnɔ boîte an tun b'o sɔgɔ donc ka n'an ye min sɔrɔ an bɛ na an bɛ wari bila cagokun bɛ fɛn buruburunin min bɛ sɔrɔ a la an ka dɔrɔmɛ 10 tɔnɔ ni 20 ani 5 an b'o bila o kɔnɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ni fêtiw sera ne mamuso b'o bɔ i ye nin de sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ content donc ne degera l'économie fɛn bɛ dege de a tɛ karaba donc ne ye dumuni baara daminɛ depuis fitini ale bolo ni kariw bɛ tɛmɛ aw bɛ mɔgɔw ye n'u bɛ voyage la transport routier an bɛ dumuni proposer mɔgɔw ye tiga jirannen bɛ yen kaba jeninen bɛ yen tiga jirannen bɛ yen ne ye olu baaraw bɛɛ kɛ n fitini o tora n kungo la k'a dɔn cogo di dɔrɔmɛ 1 bɛ kɛ dɔrɔmɛ 2 ye donc ne deger'o la ne n'o wulira ni ne kun nana congé la ne ba tun bɛ gargote kɛ mais infirmière de tun don olu ye infirmière fɔlɔ-fɔlɔ minnu formera point G mais a tun bɛ baara kɛ et en parallèle a tun b'a ka gargote gérer baara tun bɛ kɛ en 2 temps sɔgɔma ani wula ni baara kun jiginna a bɛ na n'a ye dumuni feere baara bɛ reprendre 15 heures a bɛ taa baarayɔrɔ la ni ne kun nana vacances la ne de tun bɛ n ba ka gargote gérer donc ne ye dagaba tobi dege o cogo la polisi caman bɛ yen u bɛ k'a lajɛ k'a sɔrɔ polisi bɛ CMTR cour kɔnɔ u bɛ na yen nɔ moment min na yan'a tɔgɔ ka da comme GMS tantɔ u bɛɛ tun bɛ dumuni kɛ ne ba ka gargote la lido sera a la bajalan goudron ni fɛ ntomɔrɔ goudron voilà n bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔnin min na durunin place min bɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ durunin a bɔra durunin na ka na kɛ sotaramaw ye aujourd'hui ala sago i bonya b'a la ne tun bɛ kilo 30 kini ni ne kun nana vacances la n b'a feere anw tun bɛ wari sɔrɔ ne tun bɛ n dɛn ka wari suɲɛ yɛrɛ n b'a kun ka don Paris la a tɛ b'a kalama tellement dumuni baara i y'a feere cogo cogo i bɛ dɔrɔmɛ kɛ 2 ye i bɛ gwatigikɛ dɛmɛ ka so ladon donc denmisɛnninw bɛɛ bɛ épanoui dumuni baara baara ɲɛnɛman don barika b'a la donc tanti an b'a fɛ k'i ɲininka fɛnɛ kabini ni ye baara in daminɛ yala i ye jɔnjɔn sɔrɔ a la n'i ye jɔnjɔn sɔrɔ a la i bɛ se k'i da don olu kow la i n'a fɔ prix i bɛ se k'i da don o kow kɛra cogoya min na o kuma diyara n ye jɔnjɔn o ye waleɲuman dɔn ye yan'an ka se jɔnjɔn ni waleɲuman dɔnna comme de la façon dont dakan promoteur hakili jiginna ne la donc jɔnjɔn fɔlɔ-fɔlɔ min ni ne y'a sɔrɔ baara in na o ye n yɛrɛ ka nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que n yɛrɛ ka nafa n ye yɔrɔnin dɔ f'i ye sisan ne tun bɛ baara in kɛ n ba kɛrɛfɛ yani n ka tila école la PPP o ye vacances ye ne b'a dɔn ne tun bɛ min sɔrɔ a la an bɛ don Paris la n b'a ka wari la a t'a dɔn ni école bɛra a yɛrɛ bɛ tila ka dɔ d'an ma donc o ye nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye n ye min faamuya a la donc n yɛrɛ y'a daminɛ n y'a daminɛ n yɛrɛ ye kɛ n yɛrɛ ye n furulen n bɛ n ka furuso kɔnɔ yani 2006 ka se n ye contrat fɔlɔ min sɔrɔ nin baara la o tun ye contrat dɔ ye avec l'hôtel Salam hôtel Salam mɔgɔw ka baarakɛlaw ka dumuni an tun bɛ se ka mɔgɔ 100 ni kɔ 130 tun bɛ taga a la an b'olu ka dumuni kɛ daraka tilelɔfana ani surafana ayiwa a contrat la n nana ye wari min tun bɛ a la par prix unitaire a tun ka dɔgɔn u m'a faamuya wagati la mais an bɛ min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn dumuni baara ye fɛn min ye mais malgré tout an bɛ o baara la n ye nafa fɔlɔ min sɔrɔ o la o ye baara in ɲɛ dɔnni ye ka taga ni a tubabuyakɛ ye dumuni di cogo la sinon dumuni tobi cogo an bɛɛ b'o kalan an baw kɛrɛfɛ donc n bɛ se k'a fɔ n ye nafa sɔrɔ a la par rapport adamadenya le relationnel n ye adamaden caman sɔrɔ autour de moi baara in na o ye nafaba ye fɔlɔ n yɛrɛ ma donc n nana installer impôt ka cantine centre 5 la 2004 2004 cantine yani n ka vieille marmite dayɛlɛ n nana ye
et an bɛ baara kɛ cogo minnu na n ye nafaba sɔrɔ a la yen nɔ fana tuguni parce que dumuni baara i y'a feere cogo cogo i tɛ perdu donc on nana encouragé donc n ka agence de communication dayɛlɛlen 2003 et 2004 nin tun b'o kɔnɔna la n tora agence de communication baara de la ni mɔgɔ minnu ye baara kɛ baɲumankɛ o ka structure mɔgɔ ninnu UNICEF ni PNUD ni USAID mɔgɔw ani touristes tun bɛ na a wagati étrangers minnu bɛ na Mali la n'u nana a ka d'u ye ka Mali dumuni kɛ mais u b'a dun cadre min kɔnɔ a di cogo a n'a di yɔrɔ ne y'o bɛɛ calculer par rapport ne ye baara kɛ structure minnu na n'u nana u b'a ɲini ka an bara dumuniw de kɛ donc an bara dumuniw kɔnɔna la k'an bara dumuniw kofɔ mɔgɔw ye ka valoriser ka sankɔrɔta donc n ye nafaba sɔrɔ o la tuguni d'ailleurs o de ye tɔgɔ min ni Ala y'a kalifa Vieille Mamiti la o de ye tɔgɔ di Vieille Mamiti ma an bara dumuniw lakodɔnni ani an bara dumuniw ka mɔgɔw encourager u ka o kɛ donc ni o dumuni cayara a b'a to an ka gasow kɔnɔ bɛɛ b'a dun u bɛ sɔn an bara dumuniw ye et n'o consommation cayara foro kɔnɔna la min bɛ demander bɛɛ b'i ka hakɛ sɔrɔ a la donc u b'o de wele ko chaîne de valeur ne y'a ye o nafa bɛ nin baara la o bɛɛ parce que partage de ka di ne ye ne ye syndicaliste ye depuis lycée la depuis école fondamentale la je veux dire ne ye syndicaliste ye donc an bɛ jɛ ka baara kɛ cogo di ka jɛ ka vivre ensemble an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la ka walawala cogo min donc ne tora n'o hakilina ye n bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛ ye jɔnjɔn fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que i k'i yɛrɛ nafa n'i y'i yɛrɛ nafa de i bɛ se ka mɔgɔ nafa donc mɔgɔw minnu y'a ye a diyara n ye ne ka o lakodɔnni fɔlɔ-fɔlɔ o bɔra an ka musow ka ministre so yɔrɔ donc n'u commencera ka musow cɛsirilen waleɲuman dɔn donc u ye prix dɔ da u y'o prix fɔlɔ-fɔlɔ da o tun ye ministère siɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye ka prix da musow ye 8 mars kɔnɔna la u y'o prix min da Ala nana kɛ ne de y'o prix ta en 2007 donc o waleɲuman dɔn in a diyara n ye a kɛra 8 mars de kɔnɔna la 8 mars 2007 tɛ 2008 a safilɛ parce que a kɛra lancement kɔfɛ 8 mars 2008 ministère de la promotion féminine y'o compétition kɛ o 8 mars o prix fɔlɔ min dara Ala y'a kɛ Vieille Mamiti de y'o prix ta parce que takan min tun bɛ prix la donc o notification na Vieille Mamiti de ka note cayara ni a ka concurrent bɛɛ lajɛlen ye dumuni bayɛlɛma tagabolo kɔnɔna la ani musoya tagaɲɛ kɔnɔna la o diyara ne ye donc o prix kɔfɛ donc mɔgɔw nana a lakodɔnniya Mali bɛ mɔgɔw bila compétition na et différents secteurs de b'a la dumuni baaralaw bayɛlɛmalaw b'a la secteur de l'économie différents secteurs d'activité b'a la quoi bon an ka secteur kɔnɔna la ministère de l'industrie de y'o prix da donc pour une compétition nationale Mali yɛrɛ kɔnɔ yan d'abord donc Ala y'a kɛ ne ye n présenter au prix la ni entreprise tɔgɔ ye Caneva minnu tun b'a la pour la sélection Ala y'a kɛ Vieille Mamiti fana ye o prix ta et o kɛra en 2011 donc 2012 UEMOA ye compétition da UEMOA jamana 8 a bɛɛ mɔgɔw kelen kelen tara minnu kɛra u ka jamana jɔnjɔn tabaga ye pour que ka taa u ka jamana représenter UEMOA la donc o labɛn ba kɛra Ouagadougou en octobre 2012 donc ne bilara ka taa Mali représenter o la entreprise tɔgɔ la parce que jamana bɛ ka c'était une stratégie ka entreprise PMI PME kɔrɔ don donc a wagati la cabinet français dɔ de recrutera UEMOA fɛ k'a bila baara la moi je peux avouer o wagati la transparence tun bɛ yen sélection n'a ɲɛ ma donc Vieille Mamiti taara à ma grande surprise an tagara Ouagadougou Vieille Mamiti ye Mali kɔrɔta yen yɔrɔ la o kɛra 2012 o de trophée filɛ nin ye prix UEMOA de la qualité a y'a sɔrɔ jamana ma nɔgɔya dɔɔni fana parce que a y'a sɔrɔ nord ko ninnu éclatera nord tɛ Mali kalayara donc depuis 2011 Mali ma ba sigi fɔ sisan an bɛ o kow de kɔnɔ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don anw bɛ se jɔyɔrɔ min na en tant que
cɛsiri la baara kɔnɔna la en tant que musoya kɔnɔna la donc bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don donc n'Ala ye tɔgɔ di mɔgɔ min ma o ye tɔgɔ ye n'Ala ye min ci ministriya la an b'o ka cidenya la a ka mission politique ministriya la a tɛ taa anw cɛsirilenw kɔ kɛnyɛrɛyew kɔ an b'aw ka baara la bi an bɛ Mali ka baara la sini mais bɛɛ n'i jɔda don bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don ni aw yɛrɛ tɛ par rapport au numérique aujourd'hui anw tɛ fili fiɲɛ fɛ an lamɛnbaga minnu bɛ k'an lamɛn olu ka anw lakodɔn donc bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don Ala k'an dɛmɛ donc n ye nafaba de sɔrɔ a la et 2012 jɔnjɔn tɛmɛnen kɔfɛ n dɔnna Mali jamana caman fɛ o kɔfɛ n tilara ka dɔn internationalement jɔnjɔn wɛrɛ nana compétition wɛrɛ nana da n taara o la ka taa Mali représenter à Paris o kɛra en 2014 donc Ala y'a kɛ yen fana n ye trophée ta n ye jɔnjɔn ta Mali tɔgɔ la donc par rapport ninnu bɛɛ bɛ kɛlen ko démarche qualité o démarche qualité appliquée à l'entreprise c'est-à-dire baara waleyali hɔrɔnya jogo ani danbe kɔnɔ ka bɛɛ ka satisfaction ɲini e yɛrɛ bɛ satisfait i b'a kɛlen mɔgɔ min ye o bɛ satisfait jamana b'a ta sɔrɔ a la bɛɛ k'a ta sɔrɔ a la o de tɔgɔ ye ko démarche qualité halisa Ala ka an dɛmɛ Mali kɔnɔ an ka taga ni o démarche qualité tagabolo in ye hɔrɔnya jogo ani danbe anw muso n'an bɛ kɛ repère ye Ala k'an dɛmɛ an ka k'a ye a ɲuman na toujours pour que an denninw ka sira ye a ɲuman na ni sira jɛyara u ye an bɛ canevas min yir'u la n'u tɛmɛn'a fɛ u b'u yɛrɛ nafa u bɛ anw sɛgɛnnen nafa parce que n'anw sɛgɛnna den ta fini ye fila ye n'i ye den ta fitinin n'anw sɛgɛnna an b'a ɲini n'Ala ye sini kɛnɛya kalifa an na an denw ka se an kɔrɔ u k'an ta mais Ala k'an dɛmɛ an ka sira jɛlen yira u la et Ala k'an dɛmɛ fana ka denw kɛ hakilima ye ka tulo kunnandi d'u ma sira jɛlen min bɛ yira u la sira ka taa a cogo la o cogo de la anw bɛ jamana dɛmɛ cɛsiri kɔnɔna la donc ne hakili la o de ye sira ye o de bɛ repère di tanti an b'a fɛ k'i ɲininka fana i ka baara in kɔnɔna la fo ka na se bi ma i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la ani baara in yɛrɛ nafa jumɛn na se e ma voilà bon n bɛ se ka min fɔ o la baara tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni gɛlɛya tɛ baara min na donc an b'a miiri ko wotorobolilaw hali garibuw u bɛ baara min na gɛlɛya dɔ b'u ka baara kɔnɔ u bɛ exposer ko dɔ la donc u bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la u bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la baara tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ni gɛlɛya tɛ fɛn min na mais n'i y'a miiri ka a ta sira ɲuman kan k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ko ko gɛlɛya b'a la n'i ye nɔgɔya in sira ta ka nafa sira ɲini i bɛ taga ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min o b'i dɛmɛ ka gɛlɛya in surmonter donc n ye gɛlɛya sɔrɔ baara in na dɔɔni mais n bɛ min kɔnɔ bi n bɛ Ala barika da Ala ye sini kɛnɛya min kalifa n na k'an lasegin n yɛrɛ ma ka tila k'an lasegin n ka du kɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma n ka famille n ye gɛlɛya sɔrɔ baara in na parce que n bɛ k'a ɲini n ko n bɛ taga ɲɛ ɲini donc o ye jamana cogoya ye i tɛ se ka diya bɛɛ ye i tɛ goya bɛɛ ye bon jamana tun bɛ mara cogo min kɔnɔ anw tɛ fɛn caman ɲɛdɔn mais ni cɛsirilen don n'i b'i ka baara la donkɔrɔ bɛ na i ma cogo dɔ la i tɛ se k'a natɔla ye olu minnu ye n sɔrɔ a ye n sɔrɔ fɔ yɔrɔ janba la Mali kɔnɔ ka bɔ umuko la ka kɛ adamadenko ye n m'a dɔn n bɛna ɲɛfɔ cogo min i y'i ka cɛsiri kɛ i bɛ ka tagalen an se k'i to yen ka taga f'an k'i sama k'i lajigin k'i ɲɛnɛman su don mais i tɛ se ka diya bɛɛ ye i tɛ goya bɛɛ ye n'Ala ye mɔgɔw bila o la i nɔfɛ ni jabaro masa y'i kisi k'i ka sira yirila a jɛlen k'a d'i ma malgré o bɛɛ lajɛlen i bɛ Ala barika da o gɛlɛyaba ye n sɔrɔ jamana in kɔnɔ parce que la vieille marmite tɔgɔ taara a kɛra international ye ayiwa keleya c'est humain adamadenya de don mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali a ka dɔ keleya i tɛ se ka diya bɛɛ ye i tɛ goya bɛɛ ye mais n'i m'i ka taga sira bila n'i tagara sira jɛlen kan e dun b'a dɔn lili donna ka ɲa n y'a f'i ye cogo min ne bɔra yɔrɔ min
ne mɔmuso lamɔden ni mɔkɛ lamɔden de ye mais n'i ye ne fa denw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kurusi jala kelen i b'anw compter a bɛ taa mɔgɔ 26 a bɛ taga o la tabarikala anw bɛ fierté kɛ n'an fa ye ne fa c'est les premiers médecins qui ont été formés à l'école Jameau de la Haute-Volta il a épousé 3 femmes mais anw i b'anw ɲininka jɔn ba ye nin ye de jɔn ba ye nin ye donc an bɛɛ bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ et puis an bɛɛ bɛ so kɔnɔ i t'a dɔn ko muso min den ye min ye anw ka du kɔnɔ donc duba kɔnɔna la ne y'o du denmuso fɔlɔ kɔrɔbalen ye donc baara ne mɔmuso ye baara di yan parce que a ye ladilan ne ma mɔ ne ni olu ɲɔgɔn kan ala ye n ci cidenya min na n y'olu ladilanni daminɛ joona donc o de kama n sera ka n ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna la n sera k'a ta ni hakili ɲuman ye ani tagali ni tubabu b'a fɔ démarche positive ni lili don cogo ka ɲi i bɛ taga mɔgɔ bɛ n'i ɲɔni a tigi t'i la bi nin baara in i se ka baara in kɛ ni filan kafoya ye n'i y'a kɛ ni filan kafoya ye ni mɔgɔ nana dumuni kɛ i bara bi n'a sɔrɔ i bɛ tricheli kɛ i ka dumunikɛlaw fɛ sini a tigiw tɛ na bon tɔgɔ fana c'est pas difficile k'i positionner comme as mais jamana tun bɛ mara cogo min kɔnɔ concurrence déloyale nana cogo min na surtout a gɛlɛya anw ka baara in kɔnɔna kan c'est pas difficile de se positionner as c'est-à-dire k'i yɛrɛ ŋanaya i ka baara kɔnɔ quoi mais c'est très difficile ka i to a cadence kɔnɔna la ka to course kɔnɔna la kɛnyɛrɛ ye baarakɛla caman ka yɔrɔw bɛ datugu o fɛɛrɛ gɛlɛnw n'o cogoya ninnu kɔnɔna la jamana mara cogo min n'an y'a dɔn wari bɛ minnu bolo ou bien ni minnu ye politiki ɲɛmɔgɔw ye u bɛna bin anw kan ɲangili t'a la c'est-à-dire hali ni ɲangini n'an taara ɲangini so yɔrɔ a wagatiw la tiɲɛ tɛ fantan bolo ayiwa alhamdulilayi ne bɛ se ka mɔgɔw encourager bi ko caman na parce que an ka sariya so yɛlɛmana ne ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔ ala barika la vieille mamiti b'a sen kan bi sariya sow ye o baara kɛ k'a kiri tigɛ a cogoya la an b'an sen kan an bɛ kursu kɔni kɔnɔ o ma se k'a datugu a ɲɛnɛma ne y'o gɛlɛya sɔrɔ vieille mamiti baara in kɔnɔ n tɛ n da don o yɔrɔ la ka détail kɛ mais minnu y'a dossier suit dɔɔni u bɛ caman kalama a la donc n b'an ka sariya so baarakɛlaw fo wari tɛ ne bolo se tɛ ne ye dabali tɛ ne ye mais ala y'u bila tiɲɛ fɔli la o dossier kan par rapport mali ɲɛmɔgɔba fila ka intérêt donc ne bɛ transition gouvernement de transition barika da yɛlɛma an bɛna ye mali kɔnɔ a bɛ santi donc anw muso minnu bɛ cɛsiri la koɲɛ gɛlɛyara cogo cogo f'an k'an da tu o yɔrɔnin fitinin dɔw la ne bɛ ala barika da n ye gɛlɛyaba sɔrɔ a kɔnɔna la a gɛlɛyara n bolo n kan ka se ka taga yɔrɔ min ni mali dɛmɛni ye ni n ka hakilinaw ye n balira k'o kɛ mais ne ni o ye ala ta ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma minnu y'a kɛ u y'a kɛ n'u hakilina ye ne bɛ yafu ma sariya ye ko dilan mais ala ka yafa an bɛɛ ma ka mali masumaya o ye musoya de ye résilience musow de bɛ na o résilience kɔnɔ an ka taga vraiment min ni min ka kan o hakɛ ka di o ma min ni place min ka kan o ka to o place kɔnɔna la anw cɛsirilenw secteur privé kɔnɔna la an bɛ palon na jamana in kɔnɔ an degunnen don halisa an bɛ k'a ɲɛɲini an bɛ k'a laɲini ala k'an dɛmɛ donc jamana bɛ min kɔnɔ bi a ma dogo mɔgɔ si la an yɛrɛ damaw de bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma le vivre ensemble ka taga ni kɛcogo ni kɛwalew ye minnu bɛ adapté ni an bɔli y'o dingɛ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna na ka na an bɔ o dingɛ kɔnɔ n'anw ye mansa ye bi an bɛ âge min na ala ka ɲuman bɔ an da ala ka tiɲɛ bɔ an da ala k'o tiɲɛ soutenir ni kɛcogo ni kɛwaleya ɲuman ye an ka taga bolo n'an ka taga siraw la hakɛ to an denw bɛ tununi min kɔnɔ an denw ka sira ye donc ne ka o baara contribution bɛnna dumuni bayɛlɛma baara de ma artisanat kɔnɔ donc ne bɛ o baara de la artisanat bɛ se ka mali kɔrɔ don cogo min art culinaire la culture du culinaire et de l'art culinaire ani gastronomie an bara dumuni ka ba k'o la ka valeur k'o la cogo min donc anw b'o de angle kɔnɔ sisan aw yɛrɛ y'a ye
bɛɛ kɛra dumuni baarakɛlaw ye mais an bɛ se k'an organiser k'an fara cogo min anw b'o baara de la toujours ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ala sago i bonya b'a la. ok tante n'a sɔrɔ ni mɔgɔw b'a fɛ sisan ka vieille marmite contacter i n'a fɔ ka baara kɛ ni a ye o koɲaw bɛ kɛ cogo di? Nous sommes ouverts en walawalalen don ni bɛɛ ye vieille marmite site internet b'an bolo o site internet a b'a kan la vieille marmite .com vieillemarmite.com comme caman bɛ numérique kan sisan n'u y'a lajɛ u b'a ye donc la vieille marmite ni minnu bɛ fɛ ka anw lasɔrɔ an ka numéro d'appel ye 90 60 20 20 donc numéro filanan in o ye malitɛli ye 66 numéro fixe ye 20 29 66 53 donc numéro d'appel filanan fana bɛ fɛ mais n'u taara an ka site internet kan u bɛ appel numéro bɛɛ lajɛlen ye min ye école ta ye an tun y'a jateminɛ wagati min na an kan ka lancement kɛ gouvernement nana yoboyaba cogo dɔ la donc an bɛ kan ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka kow ɲɛɲini ani Mali département min bɛ occupé o formation professionnelle la n'o bolofara min bɛ yen FAFPA an bɛ o baara kan ka boloda pour que ka formation relancer nka fɔ jamana ka sigi sen kelen kan ala ka Mali kisi ala ka basigi an bɛɛ ka basigi b'o kɔnɔna la donc sisan o formation yani o lance a ka lancer yɛrɛ sisan an bɛ formation min ouvert minnu bɛ fɛ k'u inscrit n'u b'u inscrit u bɛ se ka weleli kɛ 90 60 20 20 parce que ni nombre d'inscrits sera nombre dɔ ma an bɛ formation activer ni olu fana ye bolola baara métier de don y a pas de baara lankolon tɛ yen y a pas de sot métier surtout fɛn min ye ko dumuni baara dumuni baara fɛn barikaman de don donc sisan fɔlɔ la an ka mɔgɔw tun tɛ dumuni kɛ kɛnɛma mais bi bɛɛ lajɛlen bɛ dumuni kɛ kɛnɛma jama cayara donc dumuni baara ni m'i kɔlɔsi i b'a la i bɛ se ka mɔgɔw faga en chaîne de dumuni baara bɛ ye komi dɔgɔtɔrɔso baara a bɛ fɔ c'est une activité d'ordre de santé publique donc an bɛ se ka o organiser k'a ɲa cogo min na denmisɛnnin minnu n'a diyara olu ye n'olu ni y'a kanu n'u bɛ fɛ k'u orienter a kan o kalanso aw bɛ se k'aw inscrit aw bɛ weleli kɛ numéro min na n filɛ k'o numéro de di n bɛ segin a kan 90 60 20 20 n'aw ma o yɛrɛ sɔrɔ n'aw taara Google Facebook kan n'aw taara Facebook kan aw bɛ vieille marmite ka numéro de contact sɔrɔ yen nɔ aw bɛ se ka email ci an bɛ jaabili kɛ donc on a un site web kabini 2010 kabini san 2010 on a notre site web qui est fonctionnel an bɛ kuma la sisan a bɛ se k'an to kuma la ka taper a site web kan lavieillemarmite.com Google bɛ taa n'aw ye an ka site kɔnɔ an bɛ baara min kɛlen an ka baara tagabolo a n'a walawalali o bɛɛ bɛ an ka site web kan donc on a une page Facebook an ka baaraw tagabolo a bɛ se k'o lajɛ an ka page Facebook kan donc compte b'an bolo an bɛ LinkedIn kan an bɛ c'est-à-dire an bɛ réseaux sociaux kan quoi donc kunnafoni bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ min na a telima a bɛ se ka olu sɔrɔ yen donc an bɛ emporter kɛ an bɛ dumuni emporter kɛ ni minnu tɛ fɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la u bɛ weleli kɛ nin de ka d'an ye semaine kɔnɔna la vieille marmite dɔnna ni étiquette jumɛn ye an bara dumuniw kunɲɔgɔn kɔnɔna la don o don ni ala y'a kɛ i bɛ an bara dumuni sigiyɔrɔma 5 sɔrɔ yan o ni plat tɔw tɛ kelen ye don o don laro bɛ sɔrɔ vieille marmite la don o don to bɛ dilan vieille marmite la a saɲɔtolama n'a kabatolama don o don tous les jours de la semaine don o don i bɛ fɔyɔ sɔrɔ vieille marmite la don o don i bɛ kini ça c'est régulier o y'an ka dumuniw ye i b'o sɔrɔ vieille marmite la don o don i bɛ basi ni ɲugu sɔrɔ vieille marmite la c'est à dire nin fɛn naani min ni mɔgɔw ta a dun don o don so n'o ye basi ni ɲugu ye kasɔnga basi ani ɲugu donc o bɛ yen tous les jours que le bon Dieu fait donc fɔyɔ bɛ yen tous les jours que le bon Dieu fait donc n'a najiman de ka di ye ou bien ni na wɛrɛ de ka di ye parce que naji bɛ dilan tous les jours donc
Tobe, to gan kenema ou bien azrabulu kenenama, selon les périodes, les saisons et l'arobé. Nin kelen min filɛ nin nin bɛɛ ye fura ye n'i bɛ nin don i ka dumuni na don o don ne bɛ banakura caman ko mɛn sisan dɔw b'a fɔ furudimi kolopati fɛn kurukira caman an b'a mɛn an tulo la n'i ka dumuni variélen don c'est des maladies tu dis bye bye au revoir dumuni c'est o ye k'i yɛrɛ furakɛ de don o don donc a bɛ dépend n'a minnu fana bɛ k'a la anw ka dumuni base ye datu an'an ka sunbalaw an'an ka jɛgɛ toliw jɛgɛ jalanw o de y'anw ka dumuni base ye donc on peut contribuer de ka mɔgɔw furakɛ don o don o de kama san 16 alhamdulilayi an bɛ yan an b'a ɲini a créera pour 99 ans hali ni ne umu tɛ yan daga kɔrɔ o de la vieille marmite continue dans la course kuma in kɔrɔ ye o de ye vieille marmite ko in a ye ne kɛ international ye tanti kumakan laban jumɛn bɛ i bolo nin wagati in na ka se i balimamusow ma minnu bɛ restauration kɔnɔ ani minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'u tɛ baara la ni jeunesse n bɛ se ka min fɔ an bɛ min kɔnɔ jamana kɔnɔ bi bɛɛ fari fagalen don u k'u walawala minnu y'u ka tagabolo kɛ dumuni baara in ye n b'u la rassurer dumuni baara tɛ jɔ fɛn jɔta tɛ o n bɛ ladilikan min fɔ denmisɛnninw ye u k'aw cɛsiri halisa u b'u ka nin baara in na an ka fara ɲɔgɔn kan fara an boloda la u bɛ n'u ka jɛkulu don jɛkulu tɔgɔ tɛ dɔrɔn ko n taara récépissé ta a bɛ n bolo ko je suis président d'association je suis président d'association an ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ni hakilinaw ye hakilinaw minnu bɛ se ka an ka taga ɲɛ soutenir pas hakilina récépissé bɛ n bolo comme fɔlɔ la yala tun bɛ kɛ politique mɔgɔw bɛ mɔgɔw ɲininka récépissé joli b'i bolo o ye de ko k'a évaluer ko jama joli b'i kɔ a ka gɛlɛn an bɛ yɔrɔ min na bi Mali dɔrɔn tɛ gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ ala ye anw dɛmɛ anw voyagera an taara yɔrɔ fan bɛɛ ne bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi ala bɛ Mali fɛ Mali ye dugu barikama ye mais denmisɛnninw n'u dutelen don a la u kana siga u k'u cɛsiri u ka wuli u ka baara kɛ facilité ye ko dɔw ɲɛnabɔ an ye san laban minnu assisté politique nana ni jamana ferekete yɛlɛmali ye cogo min n'a kɔnɔ anw bɛɛ bɛ politique ka baara la ni mɔgɔ min ko k'i tɛ politique ye nkalon tigɛ parce que anw bɛ politique min na sisan ne par exemple ne bɛ politique de développement de la anw b'a kɔrɔ donni mais politique chapeau minnu b'an sanfɛ ni an bɛ olu ka mission de kan k'a kɔrɔ don hali o n'a kɛra nkalon kan a bɛ tiɲɛ bon o de kɛra nkalon cayara kɔnɔ ka tɛmɛ tiɲɛ kan tiɲɛ min bɛ na ni jamana soutenini ye donc o faamuyara an b'o min kɔnɔ bi an bɛ o fana yɛlɛmali dɔn sen de kan k'a ɲɛnabɔ anw da tɛ politique ɲɛfɛ a kuma kɛlen mais an bɛɛ n'an jɔyɔrɔ don an bɛ se ka soutenini kɛ yɔrɔ min na o de kama ni kuma sera an ma à cet âge là ce petit âge et avec la petite expérience vécue kuma ɲuman ka bɔ an da an man ka siran ka kuma fɔ ci kan ka se cible minnu ma cible tɛ denmisɛnninw dɔrɔn ye cible tɛ muso cɛsirilen ninnu dɔrɔn ye ni cɛsiri tɛ musow bɛɛ cɛ bɛ ɲini ka tigɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodala musow ne ye togoda kɛ yanni n ka se Bamakɔ parce que n'i ma togoda sigi kɛ yanni ka se duguba kɔnɔ lafili dɔw bɛ yen nɔ i tɛ o faamuya kosɛbɛ donc anw wololen ci la k'anw mɔ ci la ka taa foro la ka songalan 3 bila barama kilo 20 barama ni kilo 30 barama kɔnɔ ka jɛ k'a fasa ka kolongalan ka ɲɔ susu kolongalani da 3 la anw y'o kɛ f'an bɛ tɛgɛrɛ fɔ k'a munumunu k'a susu donc mɔgɔ min y'o kɛ ala ye chance d'i ma ka nin sira kɛ i ni tubabuw nana aw évoluera donc i bɛ diɲɛ faamuya san 10 faligɛn n'i ma falikan fɔ i bɛ sirafara caman b'a dɔn donc n'an sera nin yɔrɔ la ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ ne bolo kɔfilɛ ka kɛ dɔɔni muso cɛsirilenw na minnu bɛ en bas de l'échelle minnu bɛ togoda la min bɛ taa fɔ u ɲɛna waleyaw ka o koɲɛw suit donc sisan tellement u bɛɛ découragélen don u kana décourager parce que nkalon caman tigɛra u ye min tɛ tiɲɛ ye n'u tor'u kelen na u kelen tɛ se ka ko ɲɛnabɔ u k'a lajɛ u ka jɛkulu an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'an bolow don ɲɔgɔn bolo cogo min n'o ma kɛ ni a politikiya kɛ ye an tɛmɛna politiki min kɛli kan sisan n'o nana ni tiɲɛni ye n'an bɛ fɛ k'o corriger an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw o politiki mɔgɔ ninnu o an bɛɛ kunkolo fifalen don bi obligé le vivre ensemble o de b'an dɛmɛ
ka waleyaw di waleya minnu bɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kan ka Mali transition in baara kɛ bi n'u bɛ ka Mali ka fierté di Mali ma bi anw bɛ se k'u dɛmɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don o cogoya de la n balimamusow k'u cɛsiri maa si kana jɔ i ka kɛta la maa si kana tigɛ i yɛrɛ la an bɛɛ bɛ se ko dɔ la hakɛ to k'an denw fana la rassurer minnu bɛ yan minnu bɛ cikɛw la togodaw la kubedala mɔgɔw caman nana Bamakɔ ye faaba ye an denw caman taara kalan kɛ extérieur la u nana u y'u installer restaurant na u y'u installer sɛmaraw la u y'u installer jɛgɛmaraw la donc o chaîne de valeur in bɛɛ lajɛlen anw bɛ jɛkulu national min kɔnɔ donc n'an taara n'an ser'u ma ka ciw fɔ u k'a faamuya u kana lamɛnni kɛ u k'a comparer tagasira kɔrɔ minnu tun bɛ yen anw tɛ dalakumakɛla gansan ye anw bɛɛ ye cɛsirilenw de ye donc cɛsirilenw ka fara ɲɔgɔn kan secteur privé la hakɛ to an ka hakɛ n'an kunko ye minnu ye an ka o laɲini an ka cible décideurs fɛ pour que jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ka Mali kofɔ bi donc n'o ye an ka ɲɛmɔgɔba Choguel Kokala Mayiga n'o bɛ Asimi Goyita ka ci la an bɛɛ bɛ Mali ka ci la u tɔnkɔrɔ mais u k'u kɔfilan en bas de l'échelle ciw bɛ yen kow bɛ yen donc anw kɔni bɛ baara la an ka ministre so ministère de la promotion de la femme don o y'an ta de ye ministère de la promotion de la femme o ye muso bɛɛ ta ye hali e ka ministère don mais mɔgɔw ma min faamuya genre vulgarisation na u y'a miiri n'i ye muso ye dɔrɔn n'i ko k'an ka ministre so o miiri bɛ taa musow ka ministre so la anw bɛ cɛsiri min na anw ka dumuni baara la chaîne de valeur la anw ka ministre so bɛ relever ministre so la n'o bɛ wele bi ko MACIT ministère de l'artisanat et de la culture et de l'industrie hôtelière et du tourisme donc diɲɛ dugu si fɛn tɛ taa tourisme économique kɔ donc l'économie du tourisme anw bɛ artisanat de kɔnɔ anw de bɛ o kɔrɔma don donc anw bɛ artisanat de la anw b'o ministère de la o ministère de ye anw ka ministère tutelle ye mais an ka ministère halala ministère musoya o y'an ka ministère de la promotion de la femme de la famille et de l'enfant famille tɛ yen sans la femme kabila tɛ yen sans la femme jamana tɛ yen sans la femme foyi tɛ se ka kɛ sans la femme et vraiment je rends grâce à Dieu je rends grâce vraiment aux femmes du Mali u bɛ cɛsiri min na Ala ka o kɛ sababu ɲuman ye toujours ka duwawu ni barika ta ka Mali bɔ an bɛ min kɔnɔ a tɛ ladilan foyi tɛ ladilan musow kɔ mais musow ka lajɛ selon la femme qu'il faut min bɛ se min na o ka bila o yɔrɔ la mais n bɛ radio n bɛ dakan fo ani l'agence de production Mifa production mɔgɔw ne b'u fo pour leur attention à ma modeste personne parce que ne ni ɲɔgɔnna caman baden de bɛ yen minnu dogolen don mɔgɔw bɛ yen minnu dogolen don u bɛ se cɛsiri la u bɛ baaraw la ne Umu ma min jaga kɛ jamana ye mais jamana an bɛ k'a ɲini ka bɔ min kɔnɔ sisan donc o de bɛ na an dɛmɛ ka repères labɔ minnu bɛ se k'an denw na rassurer k'an dɔgɔninw na rassurer donc u ka se ka sira ta ɲɔgɔnna degedege de ye diɲɛ ye et la vie est éternel recommencement diɲɛ ye toujours a bɛ daminɛ de la toujours bɛɛ n'i ka wagati de don donc éternel recommencement o de ye succession ye Ala ka an dɛmɛ o yɔrɔ la n bɛ denmisɛnninw encourager kosɛbɛ fara ɲɔgɔn kan organiseli la donc dɔw yɛrɛ t'a dɔn covid baara ni fɛn ninnu na anw ka association ye activité dɔ k'a kɔnɔna la denmisɛnnin bɛ yen nɔ olu t'a dɔn yɛrɛ ko APCM bɛ exister Mali la u t'a dɔn ko chambre de métier bɛ exister Mali la donc baara bɛ yen baara ni fin yɛrɛ de bɛ yen mais an jigi ye an denw ni succession ye u ka an lamɛn anw ye conseillère ye moi donc n bɛ n présenter professionnellement parce que n ye n tɔgɔ fɔ daminɛ la ne ye consultante ye n t'a dɔn n bɛ consultant y'a fɔ cogo min bamanankan na consultant ye mɔgɔ minnu bɛ taga an bɛ taa mɔgɔ minnu yɔrɔ ɲini u ka tɛmɛsira fɛ u ka se ka u hakilina o tɛmɛsira in hakilina appliquer denmisɛnninw ye denmisɛnninw minnu tɛ a ɲɛdɔn donc k'u bilasira u ka projet kɔnɔna la donc je suis consultante dans le secteur du développement de
l'art et la culture du culinaire, du tourisme culinaire et de la gastronomie malienne partagée à l'Afrique. Donc, je suis consultante en genre et développement. En même temps, je encadré au yoro de là, donc, ani demsenou. Un programme d'autre, ko Gassanu. Et à wakati là, Modibo Kadjoge, détenu APH directeur. J'ai été consultante au Kera 2011. Abea sur Jamana projet chaman de Dadara. Mais après, on est Barao Dara. Donc, alors que Bara nous succession B, on a structure d'obé ko APH, demsenou ka yoro de dou, mimbe ou ka tanye korodoni, ou ka bara kola, et les questions d'employabilité. Donc, activité mounou bese kata, ko nous cadrer Bara ou là pour que demsenou kou dairi mais soro ou yere ka auto-emploi ok. Donc, le projet Guassanou, c'était dans ce cadre-là. Des kiosques dans chaque commune, autre un projet piloté pour encourager ça dans le cadre de Oula Kadjan, Oula Lafananou, Anga Akaraou, Anga Froufrou, Anga Frou. Donc, ce projet a été lancé donc, en une consultation Kakan, qui nous formé pour encadrer. Mais après, projet Dara. Mais Alisini, comment oublier, à Walea Bé, Ketchuko Bé, Aklila, Jamana Bimin, Konobia, Kanka Bella, Jilin Waju, donc Balikoukan, et Amignon d'affaires, parce qu'il y a une séaka Sauma, en Tagnine, en Gadesek en Sri, en Deuna. Nous sommes nous métiers la fana, en Gasek en Gadou Korodo, en Nafasoro, en Gachesurula, et Obseka Korodo, Chomi Dongo, Doni, Dumunitena Dabla, Barabekede, Ambargo Minambo Konobi. C'est stratégico-politique. C'est stratégico-politico-diplomatique. Au Konana, la bête est la dière. Naya est la dière. Klébéa. Et Dunkolobéa. Et Sanjibéa. La jeunesse est là. A bête que Furkona Barakelaï. A bête que éleveur de volailler. A bête que pisciculteur. Mais nous, bureau qu'on a la baraoula. En bella djelindi, le Mali est un. Anga aklinaw di ɲɔgɔn ma ka bolow da ɲɔgɔn kɔnɔ tan tiɲɛ kan an yɛrɛ ka hɛrɛ kama n'o kɛra seko min b'an ka jamana kɔnɔ n'an b'o de labɔ ka taa kɔkanna la n'o kɔkanmɔgɔw fana mago de bɛ anw ka taw la yan nɔ donc diɲɛ lielen don ɲɔgɔn na tan o ye jabaru masa ka danfɛn ye ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ laɲini minnu na bɛnkanw ka sabati mais yan'o cɛ an bɛ embargo min kɔnɔ an tɛ to kɔngɔ la o parce que balo b'an bara yan an ka lajɛ an bɛ se ka ko organiser cogo min davantage ka taga balo b'an bara wa an denw bɛ se baara la an bɛ yɔrɔ min na sisan n'an ye baroda caya an n'an denw an bɛ ɲɔgɔn lamɛn an bɛ duw kɔrɔ don an bɛ jamana kɔrɔ don et o bɛɛ baara bɛ autour de Johnny musoya muso aw ni ce. Ok, merci beaucoup Tanti. I ka nin kuma ninnu diyara an ye trop. Mais an ka jamukan sera nin wagati in na a kuncɛyɔrɔ la ani an b'i fo hali bi ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amina yarabi. Ayiwa an filɛlibagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka Tanti ka kuma nin lamɛn dɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka exemple ta Tanti ni a ɲɔgɔnnaw kan n'o kɛra an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.